du Sud jamana kan ulu ka fanga sinamatomba mbe yeno ni o ye Alliance démocratique ule a jagoya uga jamana ɲɛmaw kan ko uga Poutine ne MPR o député kɔrɔn kun minɛlen do kabini ni avril kalo tɛmɛlen o bɔla video suruman dɔ kɔni kɔnɔ ka dɛmɛ ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walasa jatigɛwale tabaw ulu bɛ se k'a labila farako ye sous-préfet ni o kun minɛlen do jatigɛwale tabaw fɛ ni ye a san 4 ye o labilala Bamako aéroport la cocaïne kilo 6 minɛla dugutagala dɔw kɔni bolo ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ninnu kun bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa France an balimaw an bɛna ni kibaruyaw ne walanwalaw ye bi don kibaru kɛnɛ kan an ka bi kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna la yen fanga sinamatɔnba min kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Alliance démocratique ye olu kɔni ye a ɲini k'a fɔ ko olu kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔw ko olu kan ka Poutine kɔni minɛ ni o bɛna kɛ sommet dɔ senfɛ kibaruya minnu sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni fanga sinamatɔ in a ye sɛbɛn kɛ ka ci Cour pénale internationale ma ni o ye CPI ye ko ulu kɔni ka fɛrɛ kɛ ni ka se ka ulu ka jamana ɲɛmɔgɔw ka ulu kɔni jagoya u ka se ka Poutine kɔni minɛ ni o kɔni sen sura u ka jamana kan k'aw ladonna k'a fɔ ko diɲɛ jamana sɔrɔtigibaw olu kɔni ka jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ulu kɔni bɛ to ka u ka ɲɔgɔnyew kɔni kɛ ni o ye sommet des BRICS ni o kɔni kan ka kɛ août kalo nata in na san 2023 kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Afrique du Sud ye fanga sinamatɔnba k'a fɔ ko o sɛmɛ in kɔni senfɛ ko Afrique du Sud jamana ko ulu kɔni bɛ se ka Poutine minɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye u ye wele kɔni bila Cour pénale internationale ma ni kuma ninnu kɔfɛ Clayson Monila ni ale kɔni ye diplomasi o kɔni ɲɛma ye Sud Afrique jamana kɔnɔna la o kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni hakilina min kɔni filɛ nin ye ko a tɛ se ka lawaleya ko sabula ko ulu kɔni ka sommet la ko a ka kan ulu kɔni ka u ka sommet o participer bagaw ka ulu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna la kanda ko mɔgɔ kɔni bɛ wuli k'a fɔ ko i bɛ tagalen sommet kɔni kama ko maga kɔni tɛ kɛ o kunsigi den kelen la fo ka taa fɔ o tigi kɔni sera a seyɔrɔ la ko wa o sariya min kɔni filɛ ne ulu kɔni ka sommet kɔnɔna la ko o ma daminɛ bi la ko wa ulu kɔni tɛna u ka sariya kɔni falen kiribulon fosi kɔni kama ni kuma ninnu fɛnɛ kɔfɛ parti Alliance démocratique ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ulu kɔni bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ walasa ko min kɔni kɛra san 2015 ko o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ ko sabula ko o waati na ko CPI ale kɔni tun bɛ Omar El Béchir kɔ ni o waati na o kun ye Sudanais ulu ka président ye ko o kɔni taara Sud Afrique kɔni jamana kɔnɔna la Union africaine o ka sommet la ko ga o ma minɛ ko u kɔni bɛna u jilaja zena kɔni ko Poutine ta kɔni kana se ka kɛ o ɲɔgɔn kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye MPR o député kɔrɔn kun minɛla kabini avril kalo tɛmɛlen o kɔni bɔra video suruman dɔ kɔni kɔnɔ ka dɛmɛ ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kibara minnu sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko kabini avril kalo tile 23 ko jatigɛwale taba dɔ ko u kɔni ye nin cɛ in kɔni minɛ pick-up dɔ kɔni kɔnɔ ka taga ni a ye ko o donni bi cɛ maa kɔni kuma se ka kibaruya sɔrɔ a la mɛkalo tile 26 tɛmɛlen na a ka ja dɔw kɔni bɔra bɔlɔlɔ siraw kɔni sanfɛ nin ja in kɔnɔna la a kɔni ye dɛmɛ ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nka a ka nin kuma ninnu kɔnɔna la a tilala fɛnɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ka dɛmɛ don ale ma joona ko sabula ko bana caman kɔni bɛ a la ko i n'a fɔ ɲɛdimi fo ka taa se jabɛti ma ale ni tension ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ko yɔrɔ ninnu kɔni funteni cogoya ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka ale kɔni dɛsɛ o kama a ye a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ walasa cogoya min na ale kɔni bɛ se ka labila kibaruya laban minnu kɔni sɔrɔla Abdou Agouzer Maïga ale kɔni minɛbagaw la u kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko fo ka wari sara ko sinon olu kɔni tɛna a labila farako sous-préfet san 4 a ka minɛli kɔfɛ jatigɛwale tabaw olu kɔni ye a labila kibara minnu sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko mɛkalo tile 27 farako ye sous-préfet ni o ye Ali Cissé jatigɛwale tabaw u ye ale labila k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ali Cissé ale kɔni kun minɛla kabini san 2019 na k'aw ladɔnniya k'a fɔ Ali Cissé ale kɔni kun minɛla kabini décembre kalo tile 13 san 2019 na ko nin cɛ in kɔni jatigɛwale taba ma 4 ɲɔgɔnna olu kɔni de taara a cɛ fo a ka du kɔnɔla la Ali Cissé ale ka bilali hukumu kɔnɔna la Burema Jara ni o ye syndicat autonome des administrateurs civils olu ka secrétaire par intérim ye ale kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyara nin ko in na ko olu kɔni tɛ se ka u ka nisɔndiya kɔni fɔ ka se a dan na nka Ali Cissé ka labilali cogoya kɔni a ma a da dɔw la sabula a ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni ulu kɔni baarakɛɲɔgɔn o kɔni labilala ko o kɔni de kun ye ulu ka laɲini ko nka ko sɔni bidon kɔni cɛ ko ulu kɔni kun ye kumaɲɔgɔnya caman kɔni kɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa cogoya min na ulu baarakɛɲɔgɔn o kɔni bɛ se ka labila hali bi syndicat autonome des administrateurs o jɛkulu in ulu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko hali bi ulu kɔni jigi bɛ u baarakɛɲɔgɔn tɔw kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dirisa Sanogo ni ale yɛrɛ kɔni minɛla mɛkalo tile 2 san 2020 kɔnɔna la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko ale kɔni ye Gourma Ararous ye préfet ko a bɛ minɛ don min na kɔni ko o kɔni kɛla Tombouctou ale ni Ararous kɔni cɛla la ko o kɔni kɛla ka sɔrɔ
élection législative ulu koni bana akon kumbe kata aga baraka yoro konna Dirisa Sanogo Gurmara Rus préfet ko akibara labam kon be ulu bolo ko o koni kala samba fla ani mugani kelen konna la jouer kalo clé duru ko o koni kera video do konna ani Ali Cissé ulu koni boraka jamana nyimako koni deli ko u koni ka fere sugu be koni ke wala sa u be se ka labla ali bi uga jakulu ulu koni ayire ka fo ko utena sege ko fuka ta fo Dirisa Sanogo ale yere koni fene labla la dumna ka hakilla jigi ka fo ko Ali Cissé ale ka lablali du seje ore kala député koro Abdou Agouzer Maiga o ka mineli kuna foni kuncela kibara ware mambulo kada kulu ha ote mali doyen ulu kone ko kayini kulu woromne Bamako aéroport la kibara musirama ulu kone ayire ka fo ko mekalo klem nani shuka duje aklem durula ko doyen ulu kone ka bolo frambe no ni o brigade mobile d'investigation ulu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ ulu kɔni tara bɔ kokain dɔw kɔni ka evalsif la kɔnɔna la u kɔni ye ni dɔrɔgu mugu nu kɔni ta ni ka taa tɛsiw kɔni k'u la ka yɛrɛ k'a fɔ ko kokain yɛrɛ kɔni don ko hali ɲagamin t'a la wa a minɛla valsi minnu kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko ulu kɔni kun bɔtɔla don Mali la yan nɔ ni ka u tilenni a ye pari kɔnɔna la k'aw ladɔnna k'a fɔ ko kokain ale kɔni ye ɲanamini fɛn ye ni ale kɔni tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ ko a caman na maa minnu kɔni kelen bɛ ka a kɛ u negela ye ko ulu kɔni bɛ a muguma ka o de labaara ko ga o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka yɛlɛma ni ka se ka kɛ ɲanamini fɛn caman wɛrɛ suguya wɛrɛ ye ko wa fɛnɛ a tiɲɛni lɔ o kɔni barika ka bon ko wa kokaini mun kɔni minɛlen filɛ ni o ye kulo 6 jate ye ko o kɔni feerelen ko o kɔni wari kɔni bɛ ta sefa wari miliyɔn 100 la ko ga ni dɔrɔgu minnu kɔni minɛlen filɛ nin ye ko u kɔni tɛna kɛ fosi ye tuguni ni ka u jeni kɔ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn